الحمد لله رب العالمين حكم بالتقوى والخسران لأهل. أشهد أن لا له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن سيدنا محمدا وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اتقوا الله تعالى وتأملوا ما ذكره الله تعالى في كتابه من صفات المؤمنين. يقول الله تبارك وتعالى في مطلع سورة المؤمنون: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس وهم فيها خالدون. اللهم اجعلنا منهم. أما على فكاتنك وليمندو كعلى بركنا. الحمد لله رب العالمين. تنوب عليه دافع بلم ومسد. الحمد لله تنوب عليه رب العالمين دافع بلم ومسد دافع بكوكب عالمين بلو. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم. سنب عليه حكم بالفلاح لأهل الإيمان والتقوى. علي كيرلا الله تعالى كيرلا ني كشي لمن يدجوي أني علي إسرائيل يدجو يا ربي على كان فرودك. وبالخسران لأهل الكفر والطغيان. الله تعالى كيرلا القيامة جودو بونه وب كافر يدنيوي أنيا دا دنيو أم بشيريا كروكرويا وعلك كلبانجياكا كشيريا كروكرويا على كرك تشيدياكا صلى الله عليه وآله وسلم كشين النما شاما ينعلفه أكو جيدي على كركا صلى الله عليه وسلم أني أسود نجو أنا جيوم فكتاسي القيامة سنة سلمة وكو أني ولدك قرب نداء التقوى على نيسرا ولدك. أيها الناس اتقوا الله أيسر عليه وتأملوا قول الله تعالى. anga la ko kuma anga akili jagabwaka qur'ana mago ba akili jagabola abu fomi ma ko tadabburu afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran ولو كان من عند غير الله
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ألكو أكون كتو أكل جغب القرآن عيوكوا كتدبرك كتاشي تاري القرآن اللي بكيها كلا تسكونغا منو نغورو بودالا وشغمه نغورو تي تسكونا ناس شغمه ما أدل وتدبر آيات الله ألك عيو كايرا واجنوي كذاك واجلي كلا تيفولدي نغا كيرا واجناي فو منادي كسر إيرلا أها قرآن يقول فو كوكا واجلي كي ما من بسرعة علينا كون كراي واجلي كي ما من بسرعة علينا كل ربنا التعشي كيرا كون واجني كما كانوا يا رب على كان فرو جما كلوك أكو يلي أنتوا أكلي دغاب القرآن عيوكا ولو كان من عند غير الله وناصر القرآن كمبرا على التناير لوجدوا فيه اختلافا كثيرا باسرو فوق نيويا تشاما بالقرآن كنا تناقض تشاما بكنا نوي contradiction كوني سورة القرآن كم بو على ديورو كم باسرو تشاما بكنا نو تابل وتابلي ni dona internet kono ikasoro mogodo kembe ka aya do tomo ka fo kulu bi nyon ko kari o ma kulu flay kulu kele kulu te kala shido ta don qur'anere mi wa kila ku ba don kasoro ta don fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lam kulu to kele ndo o yere kala la flilawi no ya aslam ya kala law ni islam ya buruja law كم على يلوكا كبار نيفو سورة آل عمران دمننا كو مغامنو ني جنبو جسكونا جسكون ماتلي جسكون بنا باتو كلو بتو قرآن كما كان نفع كما كان منو نيا فو فوتشو دولا بسيكا مو فليناي كاسورو او فوتشو مينيو او كالا او تي على فلاي على تي على كلاينيا de ayamu nabisiga fo chugo chamana kuma konkoro ka teli ka nyami mogoma ni ka famu kono mantu ni te don babay no ko do bitu o ayaw de no fe ka shubha do slaba yako o bi famu ko shubha ba al adamani akiru lako al adamani kuma nyefo chugo bay balaga dono fe wa adaba kuma tawriya be tawriya jmenye balaga tuku fe kuma min ya fo be hakli ka teli ka fe do de yinga e ka layni tuwe e ka layni e fe wore de adama kuma nga mamunu be kala doni nga kala na lube ni fam o tawriya e wala kuma do be ne atnomi ka fo tuko dola abin yelama mo ka fam tekeli mo ka ko don tekeli abina yelema ameba do yoro ka ke komi alayni ende walma kuma akoro ende ka sorote misali ya nogoma mbe misali ya nogoma do fi abuko ni mo do nanaski ka fo islam do ndangani islam ya walma rabbe islam ya kono ite foy kalama walma qur'an kalandam ne doron bitu qur'an to kana mata ka daele atigi nanaski koro o ma fo ko alay kede ko no mais arab kana inna uqraydi ote jamadi wa nahnu ote jamadi ya o alat ma foire ma ko nahnu wa ma fo inna wa o uqraydi akwa kilindo na kilindo muna ayofo ni aba kulu flay ndo la kilindela ma yere kala la flido walma afana ma foi fam akla kwa fam fam ko tra ma fam fam o kuma ito kuma nyona shi sura qur'ana kono fa ka sura muhkamu do be المحكمات من الآيات ولود بمتشابه كرفو فاك سورة محكم دو بي قرآن آية دولا من بنا نكما يمبربر لا تسكيكا نغب والا وإنه ومنهم بي نحن منهم بي اقولوا تويدرون إكانا فدغما هل نما كلام بركة كقول هو الله كلام يو كلام كفوري كو قردنا إشكالوا بالله
iskalu billah ngaw tabali inna fora ala fe ka dakku mi nga don bo yo korofo arab kan srafi nahnu fora ala kelima ka dakku mi nga don bo yo korofo bana qur'ane magube anga tashi qur'ane ayo ka wajuli nyini ukono anyre oyato ay aya do tomobi anga jeka hankili jagabo uluka hal na sharhu machaya anyre ku lajadron ka anyre blasra ni uye ka anyre nyini ukono ni aya nunu akadni anga anyre nyini a aya ukono ni yira kono alhamdulillah o yile ni mayeya awa ote okota mbulo bile de ambe de bina anyere nyiniya parce que ambe de biga limaniya weleda ambe ka jetela an limaniya ambe walhamdulillah wa ambe ka jete ka fo an limaniya ambe alala an shita fe mu'miniya to ka gien ka bon amma an shito fe imana fo ko ma te mu'miniye ka to aslama jama kulu chela awe kele de wa alkraka hadisa donnana sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako hadisaina wala yadkhulu aljannata illa mu'min kuma shittu aljina kono fu mu'mini liman yatafandini de al-iman billah qad da'ala la qad da'ala ta'ala kallaydula liman yajdo sin woro kasabati iro kadda alala kadda alaka laydu talewna baran ma be kewde kamaw o de bi jon shuka ke baran ma ka o de bi fari funi baran ma fe ala dana yakon e may don baw ko liman ye fe abi jidi abi nagashi ko limaniya bi jidi ni baran maw abin nagashi ni wale juuyi qoro limaniya ni baran ma de be ñon fe li do be fari kal limaniya baraka qoro ko ikat danganiya be ke ga sabati ka tafe ikal limaniya be ke ga sabati ka tafe ni ka fasku ya bicaya ika wale jugu ke bicaya qoro ko limaniya nafu balakana alakan kisha wana ni mai ayamunun do ambe umeka korokoi nga ambe sigaka wadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين الله تعالى سورة المؤمنون الدمننا وقد أفلح المؤمنون كي كادوا مؤمنوا كشراكوي وين يرسل قد أفلح المؤمنون كي كانوا مؤمنين يرسل وكشرا فلا يجمعي إيه كلا ينسر إسرا نمي يكشروا ما أقوى سسربوا إيرا أولولا مؤمن بك لينين دي إسلام ما بك لينين دي مسيري ويلك بان ويلك نندما حي على الصلاة حي على الفلاح أين سلمة أين كشمة على كرا صلى الله عليه وسلم نجمع عندك على كرا دلق بشيء أبو مويلي أكويلي داد دمنا ممنا على كرا بيالا مغام بلونغونو أبا فقولوا لا إله إلا الله تفلحوا أيا فكم مشيتي على كوتشينا أبي كشي سندن كو على كرا بولا مكة صلى الله عليه وآله وسلم ونقول مؤمنون على كي كادو كشرة مؤمنون كشرة ونعلى كندنا نجمع أمبى من نسوجا أمبى فرفون نب بتاسو أمبى لا فيالب بيجي كبر جمانا أمبى فنوا الحمد لله وعلى كوكان كشرة هذاك ما شيتا يربو مؤمنين جماعة كلها
hani o y'a sɔrɔ sariya b'a kɔn i ka to ka yaala k'a fɔ ne ye mumini ne ye mumini hali n'o y'a sɔrɔ dɔnnibaa dɔw y'o kɔn nka sifatul iman silamɛ kɔni t'o gɛn ka bɔ a yɛrɛ ma abada n'o ye limaniya mankutu k'a fɔ i dalen don ala la e ma alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko hali ni shetani nana ni waswasa yi dusukun na ka ɲɛsin ala ma ka fɛn miiri ala la Allahu ta'ala kɔrɔtan bɛ min ma ala ka bon min ma ko o kɔkarila ye jumɛn ye k'i k'a fɔ amantu billah wa rusuli k'i k'a fɔ ne dara ala la ne limariyara ala la ani ala ka ci don ko a kɔkarila de y'o ye waswasa gɛnna de y'o ye ni shetani nana i ma ka miiriw jigi kɔnɔ ka ɲɛsin ala ma min man ka miiri ala la kuranɛ ye min gosi ka bɔ ala ma k'i k'a fɔ amantu billah wa rusuli fɔ ne dara ala la n dara ala ka cidenw na awa ala ko muminiw kisira mumini jumɛnw a sɔrɔla ka muminiw jogo fɔ sifatul mu'minin muminiw mankutu a y'o de fɔ ka tugu kuma in na o de b'an siran ka d'a kan an bɛna o jogow de lamɛn sisan n'i ye a dafalen sɔrɔ i yɛrɛ la alhamdulillah i jija i ka sabati jogo ninnu kan awa ni min ye damadɔ sɔrɔ a yɛrɛ la i jija min di i la i k'o ɲini ka fara a kan i k'a to a ka dafa i la awa ni min da ye a kelen dama de bɛnna fila dama de bɛnna o kumana i k'i cɛsiri hali bi i k'i sɛbɛ don i yɛrɛ kun dilanli ma wajuli lamɛnkun de ye k'i yɛrɛ dilan an kana ɲɔgɔn kɛlɛ fu la sa diinɛ in tɛ maa si ta ye ni i jogo fɔra ni sɔn fɔra t'a dilan o de ka fisa manamanakan fɔ ye a ka fisa k'i bɛ o fɔbaa kɛlɛ ten fu wali k'i bɛ kuma dɔ tɔnɔ min k'i yɛrɛ jɛya n'a ye a tɛ foyi ɲɛ adamaden ye a t'i nafa diɲɛ na a t'i nafa lahara fɔlɔ nin de b'an ni fɔlɔmaw cɛ fɔlɔ silamɛ ɲumanw u b'u jogo de lamɛn wajuli la olu yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ u k'u niyɔrɔ de mɛn ka u ta ta a la ka t'u jogo dilan a min fɔra bi a jɔnko a la a fiɲɛ bɛ ne na n bɛ n cɛsiri ka tuubi ka segin kɔ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ k'o ko in dabila anw bɛ fɔ cogo wɛrɛ de ɲini a la dɛ n'o kumaw fɔra e bɛ dimi ten ka wuli ka kuma lankolon fɔ nin tɛ wajuli bilen nin kɔni ye mɔgɔw sɔn fɔli de ye o kɔni ye kodɔnbaliya kumaw de y'an fɛ yan ni mɔgɔw sɔn fɔli n'o tɛ kuranɛ yɛrɛ bɛ se ka kalama kuranɛ bɛ ka mɔgɔw sɔn fɔ nin de bɛ mɔgɔw la mɔgɔw b'a kɛ tan a y'a dabila ni min bɛ ala yɛrɛ de bɛ kɛ k'an sɔn fɔ ale min y'an dilan ale b'an dɔn maa minnu bɛ nin kɛ u k'o dabila maa minnu bɛ nin kɛ olu ka sabati o kan maa minnu ye nin ko ninnu to yen olu ka di ni ala ye n b'olu sara nin ye kuranɛ fan b'o de la i bɛ dɔw yɛrɛ kan bɛ ten non i ka diinɛ fɔ dɔrɔn e k'i ta fɔ dɔrɔn mɔgɔw to yen kana foyi fɔ maa si ma kana to maa si gasi la o diinɛ ɲɛfɔ ka gɛlɛn dɛ ka diinɛ fɔ ka taa ten maa si jogo jugu ma parce que bamananw ye kuma dɔ de fɔ est ce que an bɛ jɔya k'a fɔ mɔgɔw de t'aw cɛ tɔgɔ ma wa la maa si tɔgɔ tɛ fɔ kutuba la o nka bamananw ye kuma dɔ de fɔ ko maa bɛ fili i niyɔrɔ to ma ni maa nana ka bɔ baarakɛyɔrɔ la n'i donna du kɔnɔ n'i ye dumuniw sigilen ka sin k'a dɔn ten nin ye ne ka dumuni ye o dɔn ka ko dɛ n'a ma jiri la ko maa bɛ fili i niyɔrɔ to ma nka i niyɔrɔ kuma ko maa tɛ fili o ma i niyɔrɔ kuma i niyɔrɔ kuma in dɛ o de ye e yɛrɛ ka i ye niyɔrɔ de sɔrɔ wajuli la ni wajuli kɛra n'i niyɔrɔ yera a la jogo ɲuman b'i la o jogo tanuna alhamdulillah o ye nisɔndiya ko ye awa jogo jugu b'i la o jogo jagara k'o fɔ k'o juguya k'o cɛjuguya halisa i man ka kɛlɛ kɛ dɛ n t'a fɔ k'i ka nisɔndiya ko jogo jugu kɔni yer'i la nka i ka bana kɔni yera wa a fura jirali la mana wuli i ka t'i ɲɛsin a furakɛli ma ni silamɛya tɛ ne m'a ye fɛn na o an fɛn o fɛn filɛ n'i ka ko fiɲɛ yera hali i ka bolifɛn n'i nana n'a ye kana di mécanicien ma n'a y'a fiɲɛ ye n'a ko a yera a ka ɲi n y'a tulu bɔ yɔrɔ ye nin yɔrɔ in de don walima n y'a fiɲɛ ye nin yɔrɔ in de don i bɛ sin ka nisɔndiya ten fiɲɛ b'i fili parce que
solution bena sura ala abana yera ni farko la bana do ni tara docteur fe bi analyse u ke yere simbe jorombe akadom mu yere do folo o kilina qur'ane afarko qur'ane shifaudi jambo duskun furadu duskun furadu jugo munum be ana tabiya jugo munum be ana qur'ane de ban furake kabula o pmani qur'ane ayo kalna iye furade do ni ka bana yira afurata إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون ومؤمن بتني ni alaka kuma foruye ni alaka foruye dusukun be ala bonya fe dusukun be kami ala bonya min buyoro ko ni alaka ayo kala na uye زادتهم إيمانا فابو جيد لمن يلا وقرأي أبي دفروا كبارا منجك أبي دبوك ولجبو كلا زادتهم إيمانا لمن يبارين فلادي كعلك يا مركون لبتو كعلك الذي لكون علك غشيو علك دون قلو قرش فبنا نمؤمن علك آية ولمه علك آية وكلناي أبي دفرا كلمن يبارك أم بامبو دي مبي ni alaka kuma kalana amito munumunu na dafe ka kuma wera udla ka bwanyere yoro ka fela jiraw ke awa islam ya dwe fen setan shi kwamba tnomi ka ben anyere ma anjugo mana jugo ya chugo anga wati mana jugo ya chugo fitne mana chaya anga wati la chugo alaka kuma kon bu nonai ni mizera ka bara oyoyi ni masega bara ngomi bara baliala alqiyama ibo sori ñe tani karamo wi nege ni yere nege ka foka ja ka foka nugu fudo de kuma ni njen ni chete kele de go kuma ni njen ani chete kele kuma do kadi ma tlola nga ira do chete wallahi o chama de bey hali kele la farawla hali shinji tugu kuma wula hali balma ya du kono kuma wula madowla dobe kuma do fo at jama shi nga ay chende fo de nga dobe na ba yugulu te ka amumu yonga te ka abu kuma ni chen fo nyoy kawli biambla o kuma nguni fo la jamana nga ma do ma fe do fam ko qur'ane ko mo weli ni hikma e hikma de ye mo mi abe sira min ka o tasi aljina manga e ka nigi ka fo ko ba sama o de hikma abe mina o mai ka ajrala komi fendola o de ko don ko re hikma ko don go hikma de ko re ko ka fe ke a tugo yere la ka fe bla place la ni kuma do akanga fo tugo mina ka foti ni wale do akanga ke tugo mina ka ke o tugo la apo de ma ko hikma de ko yo yara kana bana yali ko don de ye ka tieni kela ni soja ka noya kuma de fo tieni kela e wala sa ka encourager ka tien na hikma yo la o te kodon rete chefaria place la ka noya blay o te kodon noya fana place la ka faria blay o te kodon hikma de kore kuma bena place do minga nga blay ro bena ko blay o de hikma ete am kuma mun la kale afana bete kuma gelawi koy wallahi kuma dum chama bala eni yoro de mayulula bala ka je daite siga so abada wajuli be mun fen flade kono ala kirayra cira akbo flade ke bashiran wa nadhira abi chen kelaw sozra abi nyeni kelaw nyagari o nyagari li kaun chama be fo muyato etulu me itu ye parce que eni yoro tu law imara jugo nyuma mangutu chugo ka ko nyuma mangutu ka o mo ka sarafo lahara ere ta me ko karamo yo fo ere parce que tellement eni yoro to kono eto mo la na jugo mun be la ni dasero madron e be funu
parce que e bina i yɛrɛ ye o kulu de la sisan juguw bɛ Mali la n'i y'o jugu mɔgɔw n'i kuma jugu f'olu ma dɔrɔn i b'a ye jamanaden fanba bɛ sin ka dimi ten parce que o jugu bɛ mɔgɔw la n'o tɛ sariya ye jogo ɲuman caman fɔ i b'i si bɛɛ kɛ k'olu mankutu wajuli la dɔw yɛrɛ t'a dɔn k'i y'o wajuli yɛrɛ kɛ n'o dɔw bɛ to yan tuma dɔ la dɔw b'i wele vraiment a ye kuma nin kan a ye nin fɛn fɔ k'a nege don mɔgɔw la a y'a kɛ tan n ko he kana o kɛ an kumana nin kan a ka ca siɲɛ 100 e de m'a mɛn ok e m'a mɛn de parce que adamaden t'a fɛ ka min mɛn i t'o mɛn koyi hali n'a fɔra i kɛrɛfɛ e ma kira tun bɛ kuranɛ kalan jamakulu sigilen ɲɛna n'u wulila ko dɔw b'u kan don ko ne ko a ye mun fɔ kɔsa ye ne mada qala anifa k'a sɔrɔ u bɛɛ tun sigin bɛ koyi ko dɔ de b'i kan don dɔrɔn kɔsa in na ko a ye mun fɔ de ale tun tɛ yen o ala ka bɔda de kan ye sisan sa ala sɔrɔla ka mumini ninnu jogo fɔ a ko alladina hum fi salatihim khashi'un ko mumini ninnu mɔgɔw de don u kolon bɛ ala ye u ka seliw la al khushu' fi salat muminu ka mankutu fɔlɔ fɔlɔ ala fɛ o kɛra o tɛ u bɛ seli yɛrɛ dama ye dɛ u kolon bɛ ala ye u ka seliw la ala kira y'a fɔ dɛ a ko khushu' bɛna dɔgɔya misiriw kɔnɔ khushu' bɛna dɔgɔya seliw la komi an filɛ waati min na bi khushu' de kɔrɔ ye seli la i selitɔ hakili bɛ seli la i hakili bɛ ala la i bɛ min kalan i hakili b'o la i kolon bɛ ala ye i dusukun na i farikolo la ala bonya b'i yɔrɔ seli bonya b'i yɔrɔ i bɛ kɛ k'a k'a cogo la khushu' kuma bakurubaw de ye nin nka kuma caman i b'a sɔrɔ anw bɛ seli la o yɛrɛ de bɛ ka maa caman ka seli nafa dɔgɔya i b'a sɔrɔ e bɛ seli la seli lama ninnu e b'o dama de la dusukun sen tɛ seli la khushu' dun ale bɛ bɔ dusukun de la ka sɔrɔ ka na farikolo la ni dusukun kolonna ala ye ni ala bonya bɛ dusukun na k'i to seli la seli yɛrɛ hakilila b'i la seli miiriya b'i la i bɛ kɛ ka kumakan minnu kalan i bɛ tadaburu k'olu la n'a sɔrɔ i bɛ kuranɛ kɔrɔ dɔn n'i t'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn i bɛ ala bonya na i dusukun na i bɛ i dusukun kolon bɛ ala ye n'o kɛra farikolo yɛrɛ bɛ kolon seli bɛ kɛ ni khushu' ye a bɛ kɛ ni khudu' ye nka nin wale in min filɛ a dɔgɔyara seli la dɛ nin de dun b'a to ni seli bɛ jɔn nafa la tuma dɔw la i b'a sɔrɔ e yɛrɛ selitɔ fo ka t'i tila i tila kuma yɛrɛ de hakili jiginna sisan e yɛrɛ kɔni ale i bɛ kɛ ka harakatu ninnu de kɛ dɔrɔn e tɛ i hakili tɛ foyi wɛrɛ la salamu ka bila dɔrɔn n ka taa n ci fɛ n'a sɔrɔ i bɛ alimami kɔfɛ ni kelen yɛrɛ don a jate ka dafa dɔrɔn n ka taa n ci fɛ ko in tɛ ten n ko bato de don a mago bɛ ka i yɛrɛ forcer k'i dusukun o an bɛɛ dama ka kanw la koyi ni adamadenya kabi mana fɔ Allahu akbar takbiratul ihram kɛ hakilaw bɛna koyi waswasaw bɛna shetana bɛna k'i cɛsiri awa e yɛrɛ hakili tun tɛ i ka ɲɛnamaya fɛn o fɛn na i hakili bɛ to ka jigijigini daminɛ a bɛɛ la nka o fɛn o fɛn mana na i b'o bɛɛ de gɛn ka na jigini i kɔnɔ i hakili jiginna nin ko in na sariya t'i nɔ minɛ o la dɛ nka e yɛrɛ mana tugu a ko nɔfɛ sa k'a ko miirili daminɛ sa e yɛrɛ b'a la ka i hakili jagabɔ sa a ko kɛcogo n'a ko dogodogo ɲɛmisɛnw n'a ko bɛna taa laban cogo di fo ka taa i ɲinɛ seli yɛrɛ kɔ i jɔlen i ye seli daminɛ dɔrɔn i hakili jiginna a ne yɛrɛ ka minɛnw kan ka na port la bi o ne yɛrɛ ka minɛnw kan ka na u kan ka se Dakar bi o sina ka jigin kɔnɔ ten a to ten sa kɛ a gɛn ka bɔ yen i ka tɛmɛ ni seli i ka a fɔ bɛ seli de la o f'i yɛrɛ ye dusukun na bɛ seli de la i ka minɛnko in to yen a kɔni jigin n'i kɔnɔ sariya t'i nɔ minɛ o nka e de nana i hakili tugu o minɛnko nɔfɛ sa n'u nana n yɛrɛ tun y'a fɔ karisa ye o k'a kunbɛn est-ce que sisan m'an ka sɔrɔ o taara n'a nana n yɛrɛ kun ko n ko u ka conteneur kelen di karisa ma e bɛ kɛ ka minɛn yɛrɛ feere sa k'i to seli la
ba fonde ma ndi boto e silikono ni de be khushu uchi parce que ni ay ba détail kan yela ko tede adama de be dama kakani ko nuna ko do de be jigi adama de ko nga kana ta no fe ni tara no fe doro i boto e silikono e bena tu akili tu ko inde no ka ko miri ka miri ema nga selu sana maya ni ala kan shika ndanga kuma do ni almami ni filla kuma do la madala ni mabwa kala mai parce que be hakili dambe kilinde ka hey anta ko kala ma de ni bira mambiri ni ulla mo wuli parce que u hakili ulu era hakili te farade e ka ku concentré ka fara e ka kasura akilingile be mama be almami ko fe be kilingile kanga khushu ke yere ote almami ti khushu ta ka bo makade kire min fo ko almami blalay akalla dige nay takbiru ka takbiru ke nay biraba biri nga almam mana khushu ke eta khushu bi yere diskulay ek be concentration min ke yere bla silikono ka don ki be ala batula kallama lama uni klonge uni mana ko dabla ado dore baliku dore ka klonge ti damne fo nu esil damne nu esili damne bolo de be commission na be lama foi tukunyina ma foi andilla ka kuma ilaka ya ala jonuma dok bi aka dukono mo nu ba fika koko ke aka na bwa kalama ba to aka silli damne ala kre ka sahaba ke ka to koloshilla ubeta masrafa ali ko koloshi shufe ato silla kalaksef lama kilin fla ay peso me don bawla atafika silti atafika jogo ka bano ala bunya ni sili bunya kama faire nana yi asira yorola ale dun kilinte abega mo de koloshi mana aka fle ka mo boko kalama ka donc jugu be ke gana ma do temena yo khushu do ke silla na fora akabu e hakliba ngabi naumbe silla areng mai kana silim siri de kono nate madola e mana sili demne ka du kono haklibi ka febena e ma hal misri kono ya e ma hal mangani fitini mana bo na tla silla ba soro be bora kalama ka fokko do concentration be dola ko hala ma don fe min kera haklima ta fe o soro ko kono be de khushu di koroy disku ka disku sino silla ka disku bara silla ka disku sabati silla ibi to ibi disku kalala ka kalala fa bi kitabulu Allah ba bina kesa ne kon go Allahu akbar o ibi se bole je ko bela sa sai bi ka batula fuka ta salam la wallahi ngalina alala ni e ka korobo bani bi kofe e ka hakili to khushu la ka silla ibina gelema do yire la sassa halatime insha Allah ta'ala parce que afora ko seli bandla ya ko la seli ke gadna fanya anchama wo ke akechu ko de mai seli te lama inda mateo duskun ala seli ma hutumia wala dhikrullah akbar ala kusman bisilla la fa birli minka ani bisuyudu minke ala kusma inde bo ke bato yo to nyona wara munu be ke ko wara lute bato yo e duskum be faraka di be ala kusma munu foka fara aka o de ba ke bato yi wala dhikrullah akbar ala yo de fo sel ko kuma laban ko kuma na mu'mininu alladhina hum fi salatihim khashi'un ya rabbi khushu'u silla ala kan ya amma walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun ko mu'minu ye mogawi ukodum beka bo kulangulu ma kalukalu ko allahu rabkana tafsiru kalaw min fo ala donba min fo ala akorola ulawu de ye barajita barala wa jena fa fanatala alay adama de baye aka ayra nafani ko munu je kono walma alay damu munu ndaga adama de je kono na bayar ni lafiya ni oye de baya ko surafiya ni ko waraw ate ulula adama de yan nafasrate kele aflana barajila bara fanate kuno flas sabatira ko kola mu'mini mangi sogola no afuma ko lagu o kalu koy
o te ko yana mai kani shi perdi wala o san net na fen fiye wala bile de ere de ko la jessa wallahi ma sai karamo ka fen fiye ni ko fe ni ka qaida de fiye ni qaida de a don chuko de foriye sisa e sugula men ko munu yire ka tu laje ko ni yae ko baraji tala atif nafa fuisi ere ma jina tikela awe lagu de ala de mu'minu tanu ko ulu ko do be ka bolaguma walladhina hum lizakati fa'ilun ko mu'minu bi jagadi wa adama bundai ko mo gawdo mamunu bi jagabo kana fulla awa walladhina hum li furujihim hafizun ko mu'minu ye mo gawe mamunu obu nyemana utama jena kala utede adoni farada ma wala de an wambe kuma in koroba kuruba de fofo kakati mu'minu sifatul mu'minun de mu'minu jugode sifatul mu'minin ni yiraya ayjul fasla al khushu' fi salat ufra عن اللغو معرضون الاعراض عن اللغو مؤمن كقدو كبكلو كلكوما افرا للزكاه فاعلون مؤمن كجغبو افرا سن سكر الميمه والذين هم لفروجهم حافظون ما منو بني منو تنا تجناك والله جنات مؤمن جوي أنا كرا كادي سيرنا ناك ما جل دو فوجنا وكاجلنا أقول لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن وجنا كلا كنت جناك فيو حين يزني أبي جناك مؤمنا وهو مؤمن كاسر مؤمن دوبلي وده تعالى كوجرا كنا كالو ebison ka kafiriya ni wali do keli je dongodo ena limaniya do ki boka dlo o ko inkeli kama a dondo ne madala na be segi kana blede ni matubi ka segi ko dombina ne madara ni bane be segi la blede wa mashite kunnun chugo do be sa jena ke sefe do be avion ta be a to tara kumina besa sku se kai wuli tun fiye jalaadi o do bola jien dungodo do beni ngoina jien dungodo aha do beni ngoina fora ko mu'minu bu yere tanga kuti jena kenga o kembe do tabiye o kembe do jugo e permanent lu kon bola de lu yere bolo no oni makas la bete nyon esraka emadon akogelera la ilaha illallah ninjugo min fileniye no ye jene Allah ta'ala keto ka ngarda ala ya fo chugodi ama fo akana keda ko akana gerala wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ku akana so halika gerejene wala taqrabu zina akana so halika gerejene akana ke innahu ikado jena min floy kana fahishatan jena kira chini wasaa sabila an sirace juba o de kira mado wore tabulu ibi halutu yere jala kala hali dowtu yere jala kala minga jungu katema beka we mamunu yifuruke demba tiku munum be yala la kunfe komi wulu am fama tindi ke muso tigi jena kala wuludo muso furle jena kala wuludo o korota koni munu ma furukulu taka nogode aha abeda makaka nga dole taka jugudo tay parce que muyato hali sanction na ndaka jugudo tay mami furuke ka ba o ya ko famu kololo mba ko lo yoto mi furlo ya ko che jugudo don to mi ma furuno ya ke sheda ko ga gen ke me koda
min furula n'o y'a kɛ sariya ko k'o wulu kunci de ko wulu do wulu bɛ keru k'a kunci cogo min na a tɛ kɛ wulu yɛrɛ bɛɛ la wulu fatɔ de bɛ keru k'a fa mara ko k'a kunci de ni silamɛ k'a lajɛ kɛ ala bɛ sira di ko ka i keru k'i fa ko min na ni e balolo k'a k'i jigi da ala ka alijinɛ kan i yɛrɛ k'a lajɛ wa ne delila ka muqarana dɔ kɛ yan ne ye n sigi fefewu k'a lajɛ wala taqrabu o min fɔra ala fɛ jɛnɛya la anw fa adama a n'an ba hawa k'u to alijinɛ kɔnɔ wala taqraba hadhihi shajara o kuma kelen de fɔra nin kan ka da cogo kelen de fɔra anw fa adama ye adama dun ye nabi ɲuman de ye nabiyyun min al anbiya adama ye nabi ɲuman de bari adama nabi ɲumanama ala ye kangarida cogo min kɛ o ye ni o y'o kankɔrɔbɔ min kɛ ala y'o bɔ alijinɛ kɔnɔ kana o kangarida cogo ɲɔgɔnna kɛ e ye ko dɔ la e ka balo k'a ka sa o k'a ka segin ka taa don alijinɛ kɔnɔ i yɛrɛ k'a lajɛ a dɔn n'i ye kuma in fɔ kangarida cogo min ni ala y'o kɛ n'a tiɲɛna adama bolo ala ye adama bɔ alijinɛ kɔnɔ ko f'a k'a ɲini kura ye o kangarida cogo kelen ɲɔgɔnna de kɛra an ye jɛnɛya la wala taqrabu zina a kana sɔn hali ka gɛrɛ jɛnɛya la a ma fɔ kana kɛ dɛ ko kana gɛrɛ a la ni ko maa ma kana gɛrɛ na ni kana kɛ kana gɛrɛ a la de ka gɛlɛn o de ladilikan ka gɛlɛn ka tɛmɛ kana kɛ kan wa kana gɛrɛ a la kɔrɔ ye o de kɔrɔ ye an bɛ komisɛnni minnu na f'olu de ka dabila k'i ɲɛ da ja haramu filɛli la iqtirabun min zina o ye surunya de ye jɛnɛya la a kɛra foto sira ye o a kɛra telefɔni sira ye o a kɛra ajinabiyatu tɛmɛtɔ filɛli ye sa o walimuso tɛmɛtɔ filɛli o ayiwa kana se mukhalatɔ ma n'o ye cɛ ni musow dorokali ɲɔgɔn na ka b'o la kana se cɛw ni musow ka ɲɔgɔn fo komi n'a fɔ cɛ dama don a yɛrɛ tɔ kɛra sa i b'a fɔ k'u b'u ɲagari labɔ ala la hali ni min ko maa min bɛ se ka tanga musow ma non f'a ka muso dɔ don a senkɔrɔ hali n'a ta halala baarada ye f'a ka secrétaire dɔ ta ka n'o sigi a yɛrɛ ka o sigi k'o tɛngun a la bureau la ko secrétaire ka ko bɛɛ ɲaami a donna hali wajuli la kuma bɛɛ tubabu ladege k'a ladege fo an yɛrɛ tɛmɛn'u la sisan muso kunsen di don ko o ko la muso kunsen di don cɛw sen na ko o ko la sisan o ye musow sen don cɛw sen na a bɛɛ la a bɛɛ o tuma na ala y'a fɔli min kɛ ko gɛrɛ kana kɛ jɛnɛya la o yɛlɛ ko kuma de la kana gɛrɛ a la kɔrɔ ye di kana gɛrɛ a la a kɔrɔ de ye fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i se jɛnɛya ma n ko kuma de kɔrɔ y'o ye kuma de fɔra kodɔnna ye o kɔrɔ n ko ten n'i y'a mɛn a bɔnna k'a sigira a ka di dɛ n donna n m'a ta min ma don o tɔgɔ tɛ fɔ koyi nka o fɛn o fɛn ni sariya y'o haramuya i tɛgɛ doni walimuso bolo o i ni walimuso kolosoli ɲɔgɔn na o awa ka cɛw ni musow farali ɲɔgɔn kan k'u ɲaami ɲɔgɔn na o walimuso fɛ teriya o nin bɛɛ mɔgɔw ko fɛn tɛ nin si la fɛn tɛ nin dɔw la sa n'i ye fɛn o fɔ fɛn tɛ nin dɔw la sa aw de b'a gɛlɛya kojugu nka a min da ye fɛn wolo o cayara dɛ ko hakimu y'o de fɔ a ko ala ye sira ma wuli a bɛ kɛ ka muminu bilasira ko f'u ye halala caman to yen haramu ɲɛsira kama ko adamaden ka kɛ mumini ɲuman ye ko fo kuma dɔw la hali baasi tɛ ko min na i k'o to yen walasa baasi bɛ min na i ka kisi o ma k'a sɔrɔ baasi yɛrɛ b'a la an bɛ kɛ k'a fɔ ko baasi tɛ fɛn o fɛn na baasi b'u la ala kira mun kɛ o sallallahu alaihi wa sallam bali kira yɛrɛ y'u kan ka da an b'a Aisha radiyallahu anha ale ko ten ko walimuso min tɛ kira zima haramu ye ko kira bolo ma deli ka maga o muso la abada ko a ma kɛ abada an ye ko in bɛɛ bɔn ko ni ŋaniya ka ɲi ka ban fɔ a banna a tiɲɛna e ŋaniya ka ɲi e ŋaniya ɲɛna hali kira ta ye la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا نكون من دون
ala de ban don yala ko kana gere femina kana gerala wallahi ni gerala la ibe kungo soro mao mani maso ala kan kangar dakay ma ni gerala la bina yiyena o mana kuma munum be nubu yere kuntanga ka boje nama illa ala azwajihim funakira ufurunyawi aw ma malakat aymanuhum wal mawqajun o tesina o jonya tesina bli ko foka nogo bola jonya ko kuma min be islamaya la ka foka be muso daga mai o teyan atei atesina sila anga jonya ko kuma mun man fe o jonya tokowi awa fa innahum kuni mu'min dana afurnyoma ولا كجمسو فإنهم غير ملومين قولوا تما جلك لوني فمن ابتغى وراء ذلك كوني ما مي فوريني أكف فأولئك هم العادون قلت وي دان سبولوي هل سا ألا بكيك مؤمن جوفو والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون كمؤمن يمغوي وكدنا يو أنو كالليل وبولو قلش afamu da kuma damnena surat damnena ala ko mu'mini munun kishira abala kulu de jugo fo halsa ko mu'minu ye mogoye ukadana yo anu kalaidu ubini flap koloshi ni darula uti janfa nu blala dana mina kono ubafa ni dana min daruka uba koloshi wanu e laidu ta uba dafa o fen flam min fana kembe fuya ngolobi islam mogo te laydula illa man rahimallah imogo te danala illa man rahimallah dana ma ko re kembe fika essence de ke mobila ka sabara se vla duisi la fika dugu franje de tama ni kibe ma nyini ki dame ma mina kablika ko kuna agalara de ira iba me ko ma do dana ya chien obi jigim se de ma façon do iba me ko ma façon do dana ya chien obi jigim se de folo dana chien ba ma façon de ba damana nabi dana chien duna kobela ay resuru yana sa fu ma shiti ni ka dashi labli am ni ka so danga dila ma shiti ni ka dashi labli javani nabara barka bunya kujukufi ada laydu kon dew laydu boroto ere jago jugufe ko nya fo ma fo ka be horongay do fon vers sani may laydu taye aba dafa ka baliladi illa man rahimallah kasura arabu ko te ko kuma don arabu ko kuma don ko horon ka laydu e juwe foloni ma kun yi laydu taye fenga era do ala ka sebaya kofe akko keli ala ya sedi ama na nya laydu taye adala hal na ka die ta juruta ka kono sikatala na ko ni kalo sarambin dima wal man na bena kuna ko laydu taye ti dai kasno nga akacha sandai bi terengo laydu be donu balma dewni yonche anyama so furu ko laydu be doni dowche warti ki do bina doro abi singa laydu temene mborototi kasura kunya afoka gele ne de ma fo mba dima chide naona ngone de afo mbake ne ma fo mba dima to bu ko la doro ma ne mane do bina abi singa do mati islam be modlu ben naw ere laydu dama boroto ibada do kata laydu taka boroto on ba dama ngi ala tata illa man rahimallah on ta don ko ere bato ere do ebi ka foni horon e laydu ta ikoloshi de ala bato de do de mu'minu jogo de do hal ni ko anga nyonzoro ya ni eri na ye laydu de ta de ni sababu do abo ama ibati wele ko fai na bena koka kwa bake chukumi na laydu ta nyoy ni yelema min dona na abo nyefo nyoy laydu e islamé jugo abko mi tienfo be chukumi na islamé be tienfo yini bi fe chukumi na laydu dafa fana yini bi fete o da to kana girin ka shinga ko na mum neti akan no o kan no ma ibadu soro laydu boroto fana kan no ma ko na mum ne ka teli ma fe bo de fana ka di moy ni dungo ohodoro awa ye laydu ta de ya krisi gafe itsiga femi ke kana laydu ta ima danganya ko min keli ka folo kana laydu ta ima ko min nyedon ka fa mu folo kanika ohodi
mumini ñininga mba ka laydu de la qur'an yo defo ko mumini be ñininga ka laydu la mumini ba ka laydu koloshi bala ala ko ko ka dana yonu ka laydu ubulu koloshi asrala ka kuma in kunce ayadam ne nimi ya kunce noy walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ko mogamunundo ubu ka seli watu koloshi ni seli farda duruin uba koloshi ka ke chugula ka ke akekmana ka ta ke akerola no madese ulaika ko o mogawde alayki shullaydu tamunu kuma damnena ko o mogono ulaika ulude humul warithun ko lude tienta bawi bina mun tienta alladhina yarithuna alfirdausa ko ulude mogoy mamun min alfirdausu tienta hum fiha khalidun ube firdausu kono udumene awa ab firdausu min nango ko kira ko nga yini de at kuma gwanza te de ab yini ni jugo mu yoflani firdausu soro jugo de flani ni ma fam ta don suratul mu'minuna ayatan folo kuma imbe de boko aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ودعت النسائي نناي وأنباء عائشة رضي الله عنها ما من ناي نغارا قال كرا جوجو يجمعين alors kagele makam ma don comme na fa furunyo kudana kira amba aisha tayi nga kwala kira jugo ku yidmei ko amba aisha ta ko kana khulquhu alquran kwala kira jugo ku qur'an de kwa yo fo mige ka soro laka ni aya nun kala aya munun korofa sa ko amba aisha ta soro laka lu kala fuka na bla walladina hum ala salawatihim yuhafizun kwa akala kana bla ko kuma kuni ayan nun da kwaka kuma laini mai ko kira re jugo kira be ni jugo nun de bunya bi ni jugo nun de koroshi ni amin ba fe kaye ni jama kulu kono afara mu'minu mun kishira ali jijani ayatan ko alkira ya foni ayatan dila ko ayatan jigina ne ka ni mami wo ayatan jo ko raydi ya ayatan bara kibido aljina kono kira o hadise fanana ayni ayatan de kala no suratul nur ayatan folo bana nga hakili to ni manuna jugo munun fole flebi anga hakili tula halna madan khutuba ma ere kata ye qur'ana don français law ya don anglais law shika kala arabu law ta suratul mu'minuna mu'minun ka sura min do da mu'minuna de o ayatan folo de e ka taa yen filɛ bani o aya tan fɔlɔ in n'i sera k'o ala ka dɛmɛ kɔfɛ n'i sera k'o sabati i yɛrɛ la alhamdulillah fahani alak fatuba lak mani jogo minnu fɔlen filɛ nin sɔsɔli tɛ ninnu na ni ye kuranɛ nasu di kuranɛ yɛrɛ b'an wele ka na jogo minnu ma k'a fɔ k'an ye muminiw ye ni jogo minnu k'an ka limaniya sabati ala yɔrɔ ni jogo minnu ye o ye ninnu de ye ni mami ya ko jogo nunu bila ala tanu ikasabatu ka kadaka men ngabi o tabane fina kasi alama ya rabbi ala kan sabati oni mi aye adobila adotila min bila sabati o ka min dila ka yini ko faraka awa mobe ashitu la koy do bi ni kuma lame ala kana ma ya mbe misri kono ya ete do bi ni kuma lame ashitu la uke ayatan kilinte min jugo sabatile dula kuma ni bola sa mai mami nganga yere kun kashi mai mami nganga hamini ayre kun mami nganga jorona yere kun fa adrik nafsak qabla fawat al-awan yere kun ni jona yani ko kataka dange ateni ngo kunje kuma donde bata kunje chugo donde alhamdulillah
cendo amana dimi chugo nga ma do baga tubi do baga ya tubi mo wara ko tubi jigadi ma muy o do balaka tubi islamia yoro do ban so ko ya nga yoro do fana ban so ja abete kuma mo baga dina fam don don dina sebe kuma yoro asebe mai ni acha trilama mo baga fam ko bonona to num bu sebela num betlo la mo baga ko fam to ara bala kan fara sebe moka la kan jidi limaniala la kan jida ala israel ya rabbi ala katubi no ya ay ma munun tubira ka bo wala jumula ala kan anu jurumu yafa we korole munun ka ala ko yafa ala kan anu deme an shi to kono ya rabbi jugo munun fole fleni suratul mu'minun ya rabbi ala ka jugo ma munun sabati ana ala ka ambalo uka ala ka amfatu uka ala ka nga dine koloshi fitna munun bi akhir zaman ya rabbi ala ka nyam mbobula ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله